Mali kunnafoni.net jabarani filɛbagaw an minnu man na sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw fo dante foli min na an b'a fɔ ye aw ka bisimila aw ka émission Mali kɛnɛ kan n'o ye Top Star ye ne y'o de fɔ ye tant que aw b'an suit aw tɛ ɲanafin wa aw tɛ stressé donc bi aw ka nisɔndiya kama n'aw ka lafiya an ye ci bila an ka belebele dɔ ma ale b'an bolo yan ayi a bita in kɔni a kuma tɛ kɛ bon aw n'a famana dɛ a kɛra fama ya ma kɛ tuni a bɛ an bolo yan nɔ donc tɛna kuma jan an bɛ kuma da ba a b'a yɛrɛ fɔ an ye donc tonton oh bonsoir bonsoir ça va bien ça va très bien ko bɛ cogo di ko kaɲi mais k'an bila ka tunu tantɔ an ma tunu bɛ yan o i bɛ yan awɔ mais tonton yɛrɛ tɛ réseau kan an y'o bɔn an y'an ma bɔ la dɔɔni ko na waati do ok d'accord an ye tile caman kɛ y'a faamu ka taa Modibo tile la ka Musa n ye Alpha ni ATT ta jan dɔɔni mais non mais n sen bɛ yan depuis un certain moment depuis au moins 100 ans ɲɔgɔn n commencera ka segin so ok d'accord donc tonton an tɛna kuma janya an b'a ɲini fɛ sisan i k'i yɛrɛ fɔ an ye fɛn fɛn b'i ka ko la ne ni an filɛlibagaw an bɛ fɛ ka bɔ a kalama sa micro b'i bolo ka n yɛrɛ fɔ yɛrɛ ya k'i yɛrɛ fɔ an yɛrɛ de parce que ne b'i dɔn mais caman bɛ yen nɔ olu ma se k'i dɔn dɛ parce que i n'an famana o tiɲɛ ne tɔgɔ Cheikh Amadou Tidiane Seck n sɔrɔla Segu en 1953 ka taa lamɔ Sikaso ani Bɛnsoba ni Kucala ni Bɔbɔjulaso ka école fɔlɔw kɛ Sikaso école A la ka bɔ Sikaso école A la ka taa mission ka taa Bɛnso plutôt ani Kucala ka segin mission catholique la Sikaso yen de n ye piano kalan ka bɔ yen ka na INA la dessin ni théâtre ni musique bɛ kalan école min na ka san 4 kɛ yen ka bɔ yen ka écoledenw kalan Badalabugu lycée la san 4 o waatiw de kɔnɔna na o y'a sɔrɔ n bɛ jouer Mali orchestre caman fɛ ni o ye Kule Star ye ni Ablaye Jabate ninnu ka sɔrɔ ka na don Raye Band na ni Mori Kante ni Jeli Madi Tunkara a sɔrɔ Salif Keita ale bɛ ambassadeur la donc 78 waati ninnu na n y'a essayer ka tugu n tɔɲɔgɔn kɔ n'o ye Salif Keita, Manfila Kante, Jeli Madi Tunkara u bɛɛ kun Mali fɔlikɛla ba ninnu caman u bɔra Mali ka taa Mali kɔ kan Jani Kɔnɛ yɛrɛ min y'an yɛrɛ ka patron ba ye u bɛɛ taara Côte d'Ivoire Benin tout ça ne tugura olu kɔ o y'a sɔrɔ ne bɛ ka écoledenw kalan Badalabugu lycée la n ye caman encadré n'o tɔgɔtigiw yɛrɛ ye fɛn na INA Star la sani n ka Mali bila bon n bɔlen kɔfɛ n taara Côte d'Ivoire ni Salifu an donna ambassadeur la disons la version min transposera ka taa Côte d'Ivoire bon an ye disque dɔw kɛ ka tournew kɛ ani musicien ivoirien ka ɲɔgɔn rencontré ani an ye groupe dɔ créé ne yɛrɛ groupe dɔ créé ki les Acelara ani n tɔɲɔgɔn dɔw Mali la an yɛrɛ dɔgɔmuso c'est la première femme a bɛ batterie fɔ Mali kɔnɔ Munesa Tandina ani Alassane Soumano ni Mahamane Tandina ni paix à son âme Jacob Soubeiga o groupe tɔgɔ kun ye Acelara o groupe kun ka di mɔgɔ caman ye Côte d'Ivoire anw de ale morceau dɔ kɛ ko Mata Aisha Kone mi reprend ani Iwasado Nayan Kabel ya ko di Nayan Kabel ma o ye Alassane kun ye ka baara ye donc n continuera o fɛ ka ambassadeur Raye Band bon maintenant kelen filɛ nin ambassadeur ye kan to ambassadeur ya la an ye tournée dɔ sɔrɔ
parce que waati dɔ kɛra ambassadeur cira fila ye 1982 Salfu ni Keita ni a ka mɔgɔw Manfila Kanté n'a ka mɔgɔw bon ne tun bɛ Salfu nɔfɛ mais kɛlɛ tɛ ni mɔgɔ tɔw cɛ voilà an tora o la an taara Gabon ni Sierra Leone ni Libéria ni tournéw kɛ an ye contrat sɔrɔ ka taa France 83 an taara jouer yɔrɔ dɔ la o y'a sɔrɔ Zénith ma créé fɔlɔ ko le chapiteau de Pantin an taara jouer Fanta Dama Jini yɛrɛ tun bɛ yen o n'an bɛɛ jouera scène kelen kan don su o kɔfɛ 84 nɛnɛ kama ne ko non ne tɛ ne ta yɔrɔ ye n ko an tɔɲɔgɔn ma an ka segin an ka bɔ yan ni t'an ka yɔrɔ ye 84 n nana min kɛ n yɛrɛ dɔgɔkɛ a bɛ se ka kɛ n dɔgɔ a bɛ se ka n denkɛ parce que mon meilleur ami Youssouf un de mes meilleurs amis Youssouf Kamara o dɔgɔnin de tun don Mangala Kamara an y'ale ta comme batteur o y'a sɔrɔ i ye kuma Jose o tun tɛ se ka an ka batteur tun tɛ yen o tacogo filɛ n'an fɛ ka taa 84 an taara Printemps de Bourges ani Angoulême il y avait plus de 40 ans de ça. Angoulême ne fait 84 ans ok. Bon, on segira kana Malaya, on me joue Dakana, les ambassadeurs. Groupe talent tourné de la Gambie Sénégal à Chira. Donc à Chile minge chama ya sur France. Ne fana ne tora ya bon tna dora e banna tna segira enseignement na tuguni. Ne fana tugura toko. Ne ta tugo flâner France depuis septembre 85. Mais Paris phobie. Sans tonton famille liba sur la igani kuma nuna ni o de fois ere on rester connecté mali kuna foni ko be fesse ani ka wala yana donc aya antena 5 antena nyina donc an b'aw fo dante foli mina ni y'a ye on bɛ yan nɔ ala ni aw sababu surtout an bɛ tungarankew fo kosɛbɛ an lalibaga minnu bɛ Faransi Italie Espagne an bɛ bɛɛ lajɛlen fo donc tonton an bɛna tɛmɛ n'an ka ko ye hali bi an y'a mɛn ko nin wagati na ko concert ba belebeleba dɔ de labɛnnen don i bolo i bɛ se k'i da don a la ka dɔɔni fɔ an ye o ko kan concert ouais comme kɔrɔlen lawalen tile ne ka mission fara ɲɔgɔn kan ka an bɛ k'an tulonkɛ o de ka di ne ye hali ka dans les nuits bamakoises années 70 ninnu na an tun bɛ jouer orchestre ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ Rayban na dɛ mais ni don dɔw la i bɛ taa ye ka jouer Idrissa Soumaoro fɛ ambassadeur la etc ni Zani Diabaté ninnu donc o bɛ ne na kabini Ncinin o de bɛ ne kɛnɛya fɔli la i y'a faamu wa tɔgɔ o ka bon ne ma ni tɔgɔ yɛrɛ donc n ye concept dɔ créer kabini 20-30 ans a kɛra New York ye o a kɛra Paris ye o tout ça là ne b'a kɛ ka mission bila ka jouer ɲɔgɔn fɛ bon u ko ne ye fɔlikɛlaba ye n ko bien u ko ayiwa ayi u y'a fɔ mais tiɲɛ de fana kuma yɛrɛ ne bɛ o kɛ un concept qu'on appelle jam session. Wati Dokera, français, pendant au moins 10 ans, on peut musicien que me fla. 200 musiciens. Moula joué non fla. Moula joué à 8h jusqu'à 4h du matin. Mais c'est un cas. Bon, au rencontre façon de cadener. Nous avons une question. Bon. Kosanina nana kana ngomena la ya saka dunya donc do ka la ya saka photo ta ka tuma non ngonyera abedu nyera yana nterke do be Zoubé yo invité nana Manhattan club promoteur aya exemple kelen kay folo mardi dan temene
bɛɛ musicien bɛɛ nana an yɛrɛ terikɛ nana ka na bon a nana ka na avec des présences kɛ Salif Keita Safi Jabate tun b'a la a n'a cɛ Momo o ye n yɛrɛ n ka petit n ka protégé Bouye Kuyate n tɛ se ka bɛɛ citer musicien caman ba nana ka da ana King Keji ani Gaspi wara ukacha bɛɛ nana bɛɛ n y'u bɛɛ la jouer i y'a faamu a concept jara mɔgɔ caman ye ne ko n ko ne bɛ nin kɛ diɲɛ capitale ba caman na parce que n ye diɲɛ yala dugu ka dɔgɔ jamana ka dɔgɔ yɛrɛ n ma se yɔrɔ min na ka dɔgɔ vraiment au jour d'aujourd'hui n yɛrɛ bɛ taa yɔrɔ dɔw la mais bon malien ye malien de ye on est curieux o de y'an fana an ka fanga dɔ ye i y'a faamu donc soirée dɔ sanni n ka bɔ yan vers le 8 ka taa tourner o na Allemagne parce que Allemagne fana u ɲɛbɔlen don an ka fɔli fɛ o groupe de cuivre u b'a fɔ ko n k'a fɔ burufiyɛlaw au moins 18 u y'u jija ka na an ka année 70 musique ta ka arranger k'a kɛ cogo dɔ ye ne yɛrɛ sen kun b'a la olu kɛlen bɛ k'an invité an kan ka taa o concert kɛ donc sanni n ka taa ye n ko pour que an t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ Bulonba la donc n ye wele lase n dɔgɔnin ni n denw ni n tɔɲɔgɔn caman Koko Dambele b'o la comment dirais-je an yɛrɛ denkɛ Ibawan Digalo Momo Choco etc Faiza c'est ça ani Johnny tuguni Kanimawule u ka ca an ka ca mɔgɔ 20 ye o de an bɛna o soirée de kɛ samedi nata Bulonba la donc wele kɔni bɛ mɔgɔ na a bɛ fɛ ka ti nisɔndiya n'an ye ayiwa bienvenue d'accord ayiwa an filɛlibagaw n y'a dɔn aw ni ne an ye faamuyaliba sɔrɔ tonton ka kuma ninnu na ko samedi nata n'ala an si jɔ k'a kɔnɔ concert ba belebeleba labɛnnen don Bulonba la a ko tɛ kɛ basi ye k'an na bɛ dɛsɛ dɛ a ye bɔ i ko kɔnɔkulu n'ala sɔnna an yɛrɛ bɛ kɛ yen nɔ a banna donc a kuma tɛ kɛ o bɛ diya ye inchallah donc tonton an bɛ continuer n'an ka kow ye hali bi sisan nɔ musique filɛ nin ye tonton mɔgɔw don tɔɔrɔw musique la a tɛ kɛ kelen i m'a ye dɔw i mana dɔw ɲininka u b'a fɔ k'olu yɛrɛ de bangera musique cɛ la dɔw b'a fɔ u donna la kanu kama sisan nɔ tonton i yɛrɛ sɔrɔ dɔnkilida in kɔnɔna la cogo di i bɛ se k'i da don o la ka dɔ fɔ an ye ko kan ye kuma ba ye nin ye bi dɛ ayiwa bon ne ye n yɛrɛ sɔrɔ a la n t'a fɔ accident don barisa ne ba muso min ye ne sɔrɔ ale ne sɔrɔ k'ale to dɔnkilida de la i y'a faamu a tun bɛ dɔnkili la mɔgɔ min don fana a ye ne sɔrɔ a san 50 i y'a faamu bon olu tɛ sisan mɔgɔw ye 1902 ne ba i y'a faamu donc kabini hali n yɛrɛ t'a fɔ san 6 waati na n bɛ se k'a fɔ ko j'ai conscience kabini musique bɛ ne na a bɛ na musique bɛ comme fura de ne bolo comme dumuni fana quoi voilà donc ne ye yɔrɔ sɔrɔ musique la ni cogo de la d'accord fo ka taa instrument kalan et puis n kun bɛ dɔnkili la o waati na parce que ale tun bɛ se bara dɔnkili la a bɛ se maninka dɔnkili la a ye dɔnkilida la belebeleba caman formé yɛrɛ Mali kɔnɔ yan mun kɛra tɔgɔtigiw ye fana. Ok, d'accord tonton n y'a fɔ ye cogo min na bi question ka ca dɔɔni dɛ an b'a ko kan yan nɔ fo wagati min voilà tonton yɔni i ka se an ma yan nɔ an taara bɔlɔlɔw sanfɛ an ye recherche dɔw k'i ka ko kan bon an bɔra ni surnom dɔ ye yen nɔ que tu verras bon mɔgɔ caman b'o faamu o waatiw la o ye
ko n'a kɛ cogo don i y'a mɛn Musa Tarawele k'a fanga k'a fɔ ko ne y'a kɛlɛ ma kɛlɛ o tɛ o an ko de dɔrɔn ko ka fanga di civil ma an n'a conséquence kɛra fɛn ye Maliens sisan u yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔw ko ne yɛrɛ fɔlɔ de tun b'a fɔ ko non a b'a le coup d'état y'a faamu mais Mali kun nana se yɔrɔ dɔ la sisan an kun t'a dɔn ni Mali yɛrɛ tun bɛ yen tuguni o tiɲɛ tɛ wa Maliens kun siranna u sɛgɛnnen don tu vois a ko gɛlɛyara yɛlɛma kɛlen don sisan ayiwa an bɛ min kɛ de dɔrɔn an ka de tout bord bɛɛ k'a essayer ka a tin bila a tɔɲɔgɔn na parce que jugu bɛ yɔrɔ wɛrɛ o jugu tɛ mɔgɔw bɛ ka min ta k'a yanga ko jugu o dɔrɔn tɛ jugu ye jugu bɛ yɔrɔ wɛrɛ mais n'an kɛra ɲɔgɔn kan an b'o jugu kɛlɛya y'a faamu wa donc ne bolo waati ninnu na d'accord bon ne kun ni bere de tun bɛ ani étoile u b'a fɔ a bɛ photo bɛ n ka téléphone kan yan sisan ko Che Guevara o kuma fɔ ne ma Che Guevara parce que je suis guévariste jusqu'à aujourd'hui prolétaires du monde unissez-vous c'est mon concept donc le mieux vivre ensemble an ka tin to ɲɔgɔn na c'est important tu vois donc a waati la maintenant kura o Misra o Bagadaji ni taara yɔrɔ ni dɔw yɛrɛ hali sisan Mamani Keita a t'a fɔ ne ma tɔgɔ wɛrɛ la Che bɛɛ bɛ n wele Che de o waati la i y'a faamu ka n dora i b'a natira Che Guevara Che an tor'o la tɔgɔ nana yɛlɛma ka kɛ ko guerrier voilà bon ka to la dɔw journaliste dɔ fana ye n ka 2003 n ka album dɔ pochette ye ko Black Buddha donc tɔgɔw ka ca dɛ bon n tor'o bɛɛ la dɔgɔnɔw fana ye n kɛ Ogon ye Inogo Dolo donc tɔgɔ n'an ko an bɛ tɔgɔ ninnu fɔ a ti ban dɛ. Ok d'accord tonton faamuyali b'a sɔrɔ la i ka kuma ninnu na sisan nɔ question min bɛ yen de o ye de komi i yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna la k'i ni tonton Salif Keita tonton Mori Kante o ni tonton Jelimadi Tunkara i n'olu ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ d'accord sisan nɔ an bɛ don min na i ko bi e yɛrɛ n'olu cɛla bɛ cogo di. an cɛ ka ɲi kojugu an tin bɛ ɲɔgɔn na kojugu yɛrɛ tonton o kojugu ni ko ye Jelimadi sɔrɔ bi ne de fɔlɔ hali n yɛrɛ teri an bɔra an y'a min su don dɔgɔkun tɛmɛna tɛgɛle a ye ko ba ta ne kan n'o ye Tarasi ye e tun bɛ Tarasi dɔn wa ayi malen don i t'a dɔn voilà bon Tarasi kabini Moro tile la ale bɛ Cubain chef d'état yɛrɛ ma na Mali la a ma min ladɔn o yɛrɛ tɛ fana tout le temps cocktail baw ni fɛnw bɛ Tarasi n'a ka groupe de tun bɛ invité ko Tarasi o banna semaine dernière amina rabi n'o tɛ Jelimadi an bɛ ɲɔgɔn kan na bɔ hali sini Salvo kuma t'o ma ne n'ale Mori Kante hali mɔgɔw ye ne yɛrɛ n'o ka vidéo ye a bɛ ka tɔw ɲininkali kɛ n'a ye min ɲininkali b'a fɔ nin taara dɛ karisa taara fo ka an t'a dɔn a don kama ko ale yɛrɛ tɛ san kelen ko kɔfɛ donc Mori an tin bɛ ɲɔgɔn na tu vois olu an terima ninnu caman Dirisa Sumaworo ne don o don an bɛ kuma o kuma tu vois parce que min b'anw ni ɲɔgɔn cɛ sisan teriya dɔrɔn tɛ dɛ c'est sacré maintenant. D'accord tonton faamuyali sɔrɔla kuma la an y'a jateminɛ tonton yɛrɛ tɛ ye Mali la ten kosɛbɛ tonton y'o ye a bɛ étranger la tonton t'a da don o la ka walawalali k'o kan Mali yɛrɛ de Mali tonton ye bilen wa. ayi ne bɛ Mali la au contraire ne bɛ taa mais n ti ye aw yɛrɛ ɲuman ko bɔlɔlɔw wa. réseaux sociaux. wala n ti ye olu de kan n'o tɛ n bɛ Mali la yan dɛ n bɛna tranquillement n bɛ se ka taa tranquillement ka taa kow kɛ yen ko baw ko nciniw n bɛ taa kow kɛ ne bɛ écoledenw kana dans la plus grosse université des États-Unis
no to ko UCL mais est-ce que ne bina ka no foya la femme al concerne le conservatoire supérieur de la musique en France oui au Magique Nga donc celui de Perpignan aussi m'a invité mais ko chama initié mais ne muso furuya hein ni a san tan fly tout ça là donc bien on te yede mais mbiye ni tara maintenant ko quartier do la ou bien nga grand na misra alu Traoré no seban no comme depuis 20-30 ans ama si grand ambanga teule ko mbeya bon teru kacha fana teru kacha mais non bien mais je ne suis pas actif sur les réseaux sociaux parce que nous sommes au barak ni ne samwande ke Universal Music là so alaoka kalfamna là en 2014 voilà ya fam donc kabno kera bon ñere bon mo be wele mbuka barake ñe bara chamanke ñe chama artiste chama ka arrangement ke do 5 fois do nominé na Grammy na ya famo donc non bien mais n'tena systématiquement ou gagner quoi réseau d'accord famille sur la kumala ça la tonton amna do question min kon la o musique yere kon nay e wara musique kon la bon neta ko kon na kala mako sebe mais wo fako jaru kacha jaru tekili tonton rebe charge me de exactement aywa ne jar chama ke musique là a tradition bola parce que folo ukuma oni rayban ukuma oni ensemble instrumental black junior en fait mais ya no che malien dengo ni akara chuko ils sont les maçons très africains tradition donc ni skaso do ni ubuka bala fo even petit donc c'est vous barabe ambe la mona ani mango fe dunumba ni dans sa uniforme ambe la mona odla donc nega base ni nga fanga folo la ani malion nyina fendo ko chama nyina folo musique bep me bien musique bep me malikona beto kala abe est-ce qu'il va donc au chinoga ensemble même symphonique wallahi okumena ya anolu folike comment dirais-je tout ce qui est Cuba musique cubaine à patron bado no tarasi pe à son âme encore au tara donc ina musique cubaine kumbe mako bébé ou y'a une ko typique bébé typique donc do fana kunye mi rock ani rhythm and blues ni soul ni fano o kunya onye awati la en rébellion tede mais en kuntaye ko angu ka tendance yo yoro wi olu bep me o traso be bi fe hotel la garde la alsini donc o nga influence do wi mais après on a que on va inspirer nous bed là quand on est retard là au décret la disons la première pop musique malienne y a pas moi donc les taureaux de là antara anye tokoti chama sur la mali musique là anye ko chama ke andana c'est Europe minge dans les années 80 au début où il fait de créer co world musique du monde bon nega kele jugara ni yoro latuni no ko mango pourquoi musique to musique bien to bien pourquoi musique du monde ou bien world music ou ya antaye musique to bien mo to taye ngo way tiers monde créé comme na atna tiers musique créé ka ko ne boké au kele de tourne luche donc trophée chama be se ka mérité à te duma parce que ou ba donc a faut ne ou dénoncer ka fo out se ka en musique espérer ka tout yere ka parce que on chibe bla au musique de là
mɔgɔ caman m'an faamu a la minnu y'a faamu donc maintenant mun kun bɛ ne bolo ka kɛ sisan musique ka domaine ka ca o ne ye style dama damani de f'i ye tan n sen bɛ ninnu bɛɛ la ni rockers joué hali sini groupe dɔw bɛ yen ils ont vendu autant que U2 n'o ko Living Colour ne n'olu bɛ joué Black Eyed Peas kuma tɛ olu ma après Michael Jackson personne n'a vendu plus que eux y'a faamu ni Stevie Wonder Jenna y'a dɔn lui il a plus de 100 millions vendus de disques vendus mais etc. Donc maintenant ne attaché min na jazz faut que ta bɛn ni cɛkɔrɔba dɔ ye o cɛkɔrɔba il est de 1918 an ye disque dɔ kɛ ko Sarala Mamadou ka disque o bɔra o cogo de la o disque fusara ma kosɛbɛ donc on considère comme un musicien de jazz donc de l'afro jazz o ye n ka style ye mais musicien de jazz i bɛ se ka style caman bato y'a faamu i bɛ se ka style caman kɛ rap ni hip hop o bɛɛ b'a la o minnu ye o style yɛrɛ faamaba créé o n'o ye Joseph Zawinul ale ye jazz rock créé Ornette Coleman o ye free jazz créé ani sans compter Randy Weston des grands pianistes de New York City olu bɛɛ ne collaborer là, qui a fait un beau commenté Didi Bridgewater, une grande chanteuse que j'ai amenée même ici au Mali. Donc, ni domaine n'était bon, souvent, journaliste doit que je suis inclassable. Tu vois, n'était pas style que voilà. Donc, polyvalent quoi, il y a Chamamba. D'accord. Voilà. Chugo. Na yang kan kele. Ah, mogore tisana de. O koni chen ko kono ku jele de be fo. Abana. Mogore tisana. Ke kelen kan ngani o ke kelen ka dusugu ke kelen. Wallahi. Abana pewo. Na mo kedron amayo. Antna ya restaurant. Aywa anga be jamana développer ka ta serum na atna ke fana parce que ni do adam na be ko ne ya famu ko chama be mali koro akuntike atisaka ke parce que mo be gashi sigi aussi obe ka tien avec ka tien ko dugu ya c'est ça min ka di mi o boke ko aider ka génération non génération sacrifier le théo o théo yara na ko anga ci chakara fa amna ci chakara do amba dongo kelen de barabete bonzala ni fa be kelen de ya famu aka génération au contraire mais anga espérer audio yara ya fama mais ango de aka na son exemple bêta exemple chaman be bo États-Unis ou be bo Europe tout ça autant ka dambe o be se ka faire de proposer ka foko ayo on bokolo yende nous venons des grands empires anti son kodoma ya famwa no kera ça veut dire que a clibé korale munumbe mu ya ojojon na mo yino ko alavango Numamba Jolimba ka oui tien oui time not en tant classé au contraire ni au classé ni la gauche voilà otike non tant la gauche la jeunesse l'espoir en fitina mango tok mo ka musique no en ko en tant que ba foko nous assimiler de regarde ou be ka américain musique ni to musique don de kan ngo ay ngo te. D'accord, familiali sur la kuma la tonton. Voilà tonton comme a kɛra fama ye, ɲana film mɔgɔw la. Micro be tonton bolo yan. An bɛ fɛ tonton ka a cappella dumanba dɔ kɛ yan 100.
Madame Miri Nteri Komide mi banda Madame Miri Nteri Komide mi banda Madame Miri Nteri Komide mi banda Yo kaja kaboso kanaya Yo kaja kataso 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 Tonton ya bania. Abadage. Bravo. Tonton, a yɛrɛ kun tɛ fɛ k'a dabila. Tonton a yɛrɛ concentré le a y'i dɔn ka kɛ. N'an y'an fɛngɛ. Ayi tonton a tɛ se ka dabila tan. Ayi n'an y'an préparé. N bɛ se ka fɛn caman fɔ. Tonton fitinin dɔrɔn sa k'a fara nin kan. A fɛn to. Écoute plus souvent les choses que les êtres. La voix du feu s'entend, entend la voix de l'eau. Écoute dans le vent le buisson en sanglots. C'est le souffle des ancêtres. Birago Diop. Tonton. Ay bita ma nɔgɔya. Wa n'an tɛ fɛ tonton k'a tigɛ tonton bɛ sina ka dɔɔni kɛ ten ka sina k'o tigɛ ten. Tonton i ma dɔn o ma ɲi. Ayi a ka ɲi. Bon sisan sa. Ayi Mali kunnafoni mɔgɔw o n'an filɛbagaw ko k'ale n'an sira ka nin kɛ yan nɔ. Voilà. Ko fosi. An m'an labɛn c'est vrai. En plus nous font condition live condition. K'olu réunir. N'Ala sɔnna. N'o tɛ ni kɔni a ye n bolo tɔnɔmi de dɛ. Mais tonton c'était trop bien. Foli yɛrɛ de diyara kojugu. Merci beaucoup. Wa ba sigilen don. Bon an yɛrɛ tonton caman bɛ yen nɔ. N'olu mana nin lamɛn olu bɛ bɔ ɲɛnafin na sa. Parce que ni musique sugu ninnu ɲɛnafin b'u la. Ninnu caman ninnu tununen don sisan. Mais u ka na samedi. Bon na samedi u bɛ ni ɲɔgɔnna caman ye. Ayiwa. Même pour les jeunes aussi. Parce que fɔlɔ jeunes bɛ min kɛ sisan n'u ko k'u ma ko ye afro trap ou bien afrobeat tout ça. Mais un mot de jeu dans les années 70 aussi. Il y a pas moi. I life de yɛlɛmana ka kɛ afro trap
whisky ni techno nous fait ou bebo ñongon de jouer ya famo mais clavu be kelen ya clocher anga mal dem sa nous fait mais amena moyen que pour que ka clavu yelma pour que u yere kana nu yere ka clavu e fana tuni quoi note au contraire ni ko ribe dem sa nous kele ko parce que ou be ka clave ke comme musique be kele non ayro la ka fo abise ka ken to fana na o be ka awe ka particularité ya fomo d'accord première sur la fana mission do d'accord si ça dans ton temps question bimbini oiri ambe dominer ko bi album jodi be ton boulot agacha nga amancha fana nira togola mbisika 600 nanko amba damne fena featuring ko tede ñere ga album e kanto dema Sara la bala 95 mena de mbeto me disque ni to ñere ta ko to 80 Sara la bala Manden Groove après Sabali après Guerrier après Timbuktu, Sana Sinikofe, dédié à Randy Weston, et puis Kelena Folly, au dernier album, no mois de novembre dernier, meilleur album en Angleterre pour les Guardians. Donc, au Woroy. Mais, ni album Bamunu, qui a eu succès, ni Simbala, au Luka, au Kacha. D'accord tonton famille sur la mala si ça non tonton moko chama beba do ereka genre ini mo musique janjo ke ñoko fait il faut tonton salif non exemple de do ambuluye alsano lube lu bolendo lu toro be réseau sans fait et tout bon chama be non lube tonton qualifié étant comme un musicien de l'ombre. Ouais. Voilà. Ouais. Si ça non tonton rêve c'est comme du même point mais au cadne au cadne oui ma mo be se ka faire mais en même temps ni on a été musique min ne ma ata mo ko jet privé tout ça j'ai connu tout dans la musique il y a pas moi mais au tenait bon njakan il y a pas moi n'était au ne au vie ne chama yo vie de mordu là après maintenant amanye au bolo au bla excès dollar au ka jana tre jigina chugo dollar ne bolo me ni chugo ni minata njola akanyo parce que ou be chama no be tegraf no taku ou fengata jola no taru yinga jonye sexe and sexe au lieu de mo mo admirer njola ko idolâtrer ou bana mi jabula o jabi vene bo si ça non tonton era ka kuma ba yira ina fo yira ba yira di madi tonoy en fait voilà ne to connais je préfère vivre caché oui. Ouais. Tranquille. Voilà. Jouer, ça me fait du plaisir. Rencontrer des gens, partager avec eux des moments de musique, des moments de vie. Au Saratene, au drone de au drone. Oh, tonton, au Watini, nous avons fait un film, les réseaux sans faire. N'a damné, on goûte ça, mais n'a damné ma fille. T'inquiète, n'a damné. Parce que non, aïe, n'a donc. Toblao ya Amérique mo chama ko no pour ka nte fin atogade au documentaire que ñira ka vie kan parce que ñe vie chama traversé bon go pourquoi pas net ambition mi ka plutôt ka dictaphone tatindron ka toka kuma chaque 10 ans ka une sorowati pour 600 ka bebla en mémoire pour la génération future. Oh, problème tu vois mais voilà donc ani mais ambition benaka ka nga auto portake menake na la so ala ko yirama inshallah voilà tonton comme nya yere bora mala ya yere ga kuma kon nala au ka temps on est en temps ekele oui au ka wakati la au culture valoriser ko sebe au be modernisme mais au be tradition fena au tu valeur chamandi oma mais si ça non on a temps
moderne fɛn do dɔɔni k'a kɛ cogo di genre dɔw bɛ yen nɔ artiste dɔw bɛ hali sisan nɔ bɛ moderne kɛ mais a man ca quoi sisan nɔ ne ka question yɛrɛ ye min ye tonton yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye sisan nɔ sans dɔnkili position tonton hakilinata ye jumɛn a ko kan non min bɛ ka passer tout ça avec les jeunes rappeurs o de moderne o de sisan moderne ye o ni y'a ta sira dɔ fɛ o de sisan moderne ne ko de n ko a kɛcogo u k'a lajɛ dɔrɔn bɛɛ ta kana kɛ comme bɛɛ ta bɛɛ ka essayer k'i ta i ka personnalité imprégné a ka fɔli sen kan a n'a ka diction kan n'o tɛ talent baden de bɛ Mali hip hop yɛrɛ la koyi n ka kuma yɛrɛ o de ye i hakilinata n'a sɔrɔ a ka ɲi walima ni a ka ɲi ne yɛrɛ caman encadré dɔw fana a morceau ma bɔ peut-être yanni février cɛ n bɛ se ka a labɔ mais a ni comme a n'o o t'a la dɛ voilà ni mɔgɔ min jɔlen bɛ k'o kɔnɔ dɔrɔn i y'a jɛ voilà ni nin bɔra dɔrɔn bɛɛ bɛ kilen bɛɛ bɛ kulo kelen sa bɛɛ ko k'ale ka ɲi ne ko n k'u ka sabali u ka sabali Mali musique ka girin o ma tu vois ni a ɲɛna dɔ bolo an bɛɛ k'an jija ko Juma Tuntu voilà k'o dɛmɛ k'a fɔ ko soyez fiers de ça ɲɔgɔn classé ba nin tout ça la a bɛ mun ɲɛ i bɔra bɔgɔmugu na i bɛ tila ka taa bɔgɔmugu kelen de la succès t'o bali waritigiya t'o bali foyi t'o bali diɲɛlatigɛ la ne y'o de faamu ne ye san 70 bi e b'o di ne ma wa ayi banna an bɛ tonton kɛ 12 ans ou bien 13 ans n'i y'a kɛ 13 ans n bɛ boli dɛ n'i y'a kɛ n bɛ boli dɛ n'i y'o kɛ n bɛ boli mais n bɛ ka kuma de f'i ɲɛna dɔrɔn k'a fɔ n tɛ don kɛlɛ ni kɛlɛ ɲɔgɔnna fɛn n b'a essayer de ka jisuma bɔ a kan ne ka fɛn o don n'o tɛ mɔgɔw kun kafalen tɛ ka tɛmɛ an ka génération kan année 70 mais dans le bon sens pour que an danbe kana tila an na dɔrɔn c'est tout karisa kɔrɔ ne de ka ɲi ne de ka ɲi ne de ka ɲi e ka ɲi wa après mɛn e bɛ se ka diɲɛ ni ale yɛrɛ ye wa ayi min ala yɛrɛ ye quoi donc tu vois donc n'i y'o faamu i ka diɲɛlatigɛ la dɔrɔn ne ni tout ça la o tɛ ne impressionné ne tɛ ɲɛ bɔ mɔgɔ si ka foyi fɛ o de la n bɛ yɛlɛ kuma dɔ n'i ye dɔw ye ta ka taa o la non ne ye mɔgɔw dɔn i tɛ se k'olu approcher yɛrɛ i y'a faamu mais olu tun bɛ boli ne nɔfɛ Amérique ni France ni fɛnw cɛ mais ne o tɛ ne bila k'a fɔ ko n bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko n bɛ bɔ jamana min kɔnɔ an ka se n yɛrɛ la quoi tu vois o de la dɔw ko tonton an y'a remarqué an b'i ye scène belebelebaw kan Mexique nin y'a san 20 ye je suis parrain d'un grand festival là-bas au Mexique ne dun ye malien de ye i y'a faamu là-bas je joue devant 120 000 personnes est-ce que o stade yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ voilà donc tu vois mais ne bɛ bɔ yen ka na ni n taara yen n bɛ mun fɔ n b'a fɔ Mali n bɛ Mali de tɔgɔ fɔ n taara Chendon na dans les déserts du Maroc pareil an tilala jouer la ɲɛ b'a la a senu ye Azawad n ko he k'an mana bila ka na terroriste fɛ yen tout ça là tu vois n bɛ taa pour que je revendique quoi le Mali o de kan ka kan Mali d'abord an ka musique ni bɛɛ de ko ale ka ɲi ni dɔn ye tout ça là u ka o dabila bɛɛ de ka bɛn tu vois si ma initié il y a pas de meilleur o tɛ yen le meilleur reste le Mali et la musique du Mali sous la bienveillance de bon Dieu d'accord tonton faamuyali sɔrɔla i ka kuma la donc an bɛna tɛmɛ ni question ye hali bi sinon tonton i ka parcours kɔnɔna la fo ka taa se i n'a fɔ bi ma i ye mérite dɔw sɔrɔ damadamani mérite n y'o de f'i ɲɛna ne bon o tɛ koba ye ne bolo ayi tonton aw mɛ anw bolo koba dɔn n y'a dɔn ayiwa bon n y'a faamu n'o tɛ bon 2000 en 2000 moi je faisais partie du jury du Grammy Award Grammy Award donc ne ye jury ye fɛn min na i y'a dɔn e ka tɛmɛ e ka bon e tɛmɛna o fɛn kan i y'a faamu donc
Et ma vie m'a amené le Mali, mon expérience de mon pays, à ce que j'ai pu créer en moi-même, m'ont amené à bénéficier de cela. M'a fait autre chose là. Bon, après, nous sommes formés, nous sommes décorés là, wati dokera. Faut y madnema, mais encore que Koroba de Bay à la Kahina, la Mandu Bango. We are in Africa Nimurana. A Coco, allez Mandu Bango, ni allez Inega, Afrique Maestro Savade créé. Ama récité de. Pourtant, d'une seule makosa que Michael Jackson ni Rihanna Numbe a copié. A cause Cheikh Tidiane Seck, Hugma Sekela, Bonkana Maïga. Aucun n'est médaille d'or. Mais ça n'a allé qu'au fort. Aimé Césaire, né dans le livre d'or, Patidjan sur la vie d'Aboubakari II. Aimé Césaire est livre Inta. Avec Cheikh Tidiane Seck. Dont le chant généreux nous accueille au seuil de l'Afrique nouvelle. Aucun trophée de peut-être mon look en ébolo. Il y a dédicacé un album fin benateme. Mba a fait un câble. On a Victor Doye. Après trophée d'autres drames qui sont signifiants pour moi. Tu vas aller SOS Sahel demain. Après Wati Dona Ke, nga jamana la chancellerie on a décoré. À Donkama, Tata Bambo, Amkoita Amkoita Tata Bambo comme Kanja Kuyate, et Baba Mal, lui qui est commandeur. Né Jelimadi Tungara, Bonkana Maïga, et John Watung. Oui, on est officier. Bah, mal gêné là, anana ngo tu le mérites. Parce que elle est bola on de kunganga que commandeur. Mais distinction et distinction de Mali de a Kenya, il y a pas de problème. Ne Congo, ne kuya soro odo Antonio mi soudou, ne ma drapeau est-ce qu'a décoré là. Non. Makuate numéro 2, niento a Ouagadougou Jazz Ouaga parce que jamana cadre ma bonyan cinéma. Ntara nkunya invité d'honneur nya wole don atra bobo kana nana ay donc nanfule ka ayela baka danena ya fam makote abandola san ay mufo nous ko médaille dama a challenge ko fait kwati ya fa kwata fa ya fam donc o fendo be mogo kangu ko la shala ya fam distinction mbembulo voilà pour le moment. Bon, fana bɛ se k'a fɔ n ka jamana ye kɛ officier de l'ordre national du Mali. Tu vois. D'accord, tonton, faamuyali sɔrɔ la kuma la. Tonton komi émission bɛna se a kuncɛma yɔrɔ ma. Donc question fitinin fila bɛ yen nɔ an bɛ n'o poser. E bɛ ka yɛlɛ question ninnu y'a jumɛn ye? Question ninnu ka di dɛ. Ayi a man di ayi filakɛ i t'a ɲɛfɔ a ye. Question ninnu ka di kosɛbɛ. A fɔ a ye ko n muso n fa ba o ye maninka ye Kamara. N ba ba o ye Senfo 100% Kurabamba. N yɛrɛ Tugulɛr Futaka ye. A ka sabali dɛ. A question in ale yɛrɛ ko tonton question fila bɛ n bolo. Ale bɛna ni question ye ale bɛ ka glisser cogo dɔ la. A t'a ɲɛfɔ n ye. Tonton question ninnu dun ka nɔgɔn fo k'a faga. A bɔn n'a ka nɔgɔ a banna. Diɲɛlatigɛ ye n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ fɛn jumɛn ka di tonton ye ni fɛn bɛɛ ye? Nin question ye belebeleba ye dɛ. Fɛn jumɛn ka di? Fɛn jumɛn ka di ye ni fɛn bɛɛ ye? E ko question in ka nɔgɔ. A question in dun ka nɔgɔ dɛ. Ɲɔgɔn bonya. Ɲɔgɔn bonya respect. O ka di tonton ni fɛn bɛɛ. Au contraire san fɛn jumɛn fɛnɛ man di ye? Olu ka ca o. Ngalon ni bingani. I t'olu fɛnɛ fɛ. Ayi. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o la. Voilà tonton komi émission sera a kuncɛma yɔrɔ ma. Kumakan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ne ni an filɛlibagaw ma? Kumakan min bɛ ayiwa
aya jija nina ni ye kene minnu bɛ se halisa ka mɔgɔw bɔ fili la a bɛ se ka kunnafoliw di mɔgɔ dɔw tɛ fɛn dɔw dɔn ou bien hali n'u b'a dɔn u t'a cogo dɔn aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka yelen bila o koɲɛw kan conseil laban ye min ye Mali ka bɔ nɔgɔ la Mali kura Mali kɔrɔ Mali tukur maliden bɛɛ ka Mali kɛ a ka Mali ye y'a faamu wa ni maliden kelen faga kelen wɛrɛ de bɛ bɔ a la n'o bɛ yen ne bɛ bɔ ne ye maninka de ye ne ye fila de ye ne ye kɔrɔbɔrɔ de ye ne ye buwa de ye ne ye senufo de ye ne ye miyanka de tout ça a bɛɛ ka kɛ bɛɛ ka fɔ Mali wala Mali kelen an kan ka bɛɛ de kan ka sunɔgɔ n'o ye ka wuli n'o ye hali minnu tɛ kan kelen mɛn a bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na an ka ɲɔgɔn faamu cogo la Mali in ka kɛ Mali ye an tun bɛ Mali min dɔn an wolola k'a to cogo min na tubabu kun t'a tɔ don bon an tinba de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o tinba in o ka segin quoi y'a faamu wa. D'accord tonton. Tonton k'i ka dɔ fɔ an ye Jeli Bazumanaba Sisoko ka ko la. Ben ale bon Louis Armstrong bɛ américain bolo cogo min na c'est le départ du jazz souffrance min an ka jama fɛnɛ farafin ma tu vois jazz ye bɔra révolution min y'o engendré mɔgɔ minnu ye a tɔgɔ di dominant ka instrument ta k'a maîtriser ka na ni langage wɛrɛ ye farafinna yɔrɔ bɛ minnu na olu fɔlɔfɔlɔ tun ye Louis Armstrong de ye ne bolo Jeli Bazumana ye a bɛɛ de tout terrain de don aussi bien maningala comme bamanan ou bien maraga ni kun y'a bɛɛ de ye y'a faamu belebelew ka belebele y'a faamu ale de don bon ala ye n y'o de fɔ n ko olu bɛɛ de y'anw ka école ye parce que ala ye chance kɛ n na k'a fɔ n bɛ se k'a fɔ siɲɛ caman ne n'a ye fɔli kɛ y'a faamu génération caman o tɛ se k'a fɔ olu taara a mɛnna dɛ y'a faamu an n'a ye fɔli kɛ ale n b'a profité o la a bɛ yan k'a fo ka Cani Kɔnɛ fo min y'an ka patron ba yɛrɛ yɛrɛ ye ka Jeliba fɛn a tɔgɔ Jelibaba fo ne ngalon baba a kun y'o de fɔ Balamusa Kɛlɛtigi Abu Jaye Kombo Musa Nogo Taras min filɛ ne ka taa sisan Fana Damba Njini ani kɔrɔbalen n yɛrɛ chéri Tata Bambo etc n tɛ se k'a citer ni n ko n b'a citer n yɛrɛ denw fɛ chercher ninnu fɔli monde bɛ fɛn fɛn perdu n ka bonya tu vois ni exemple ba de ye dɛ fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ni i y'ale a ka musique kun mankan mɛn dɔrɔn i b'a dɔn ko koba dɔ kɛra Mali la i y'a faamu mais musique kun don Seko ni Donko ne ko Donko ni Seko n'i b'a dɔn i bɛ se i y'a faamu mais ale dɔw m'a faamu ko suya don suya kun tɛ Seko ni Donko i y'a bila o minɛn kɔnɔ ne y'a Donko ni Seko d'accord i bɛ fɛn min dɔn i bɛ se o de la c'est pas le contraire Donko ni Seko voilà ne y'a fɔ ten dɛ o ne kelen ta ye d'accord y'a faamu mais Jeli Bazumana ne an ko an b'a kuma fɔ an tɛ tila la voilà olu ka génération la comme Ampateba tout ça an bɛna bi o bɛ kɛ émission wɛrɛ de ye
ya ko be ke N'Ala émission sɔnna, wɛrɛ Inch'Allah. o be ke émission wɛrɛ de parce que olu wow u y'an danbe donc u y'a to yen u y'a limitew jira an ka société code kun ye mun ye u y'a sinsin yan u y'a sinsin yan D'accord. donc n'anw kɔni ye erreur kɛ a kana dimi an kɔrɔ k'a fɔ k'a b'an fouetter mais a y'a fɔ dɔrɔn ayiwa bon aw ye nin kɛ tan nin kuma y'aw ta la an y'o bon anw ye nin de ta sa an bɛna kɛ tan bon an fana bɛ tila ka an jɛ d'un concert du même concert ka ɲɔgɔn bilasira pour que aw bɛna fɛn min jira an bɛɛ tɔgɔ la o ka kɛ fɛn ye Mali danbe bɛ min na. D'accord, tonton. Merci beaucoup. Faamuyali sɔrɔla i ka kuma ninnu bɛɛ la. Donc a kɔni ma kɛ nimisa ye. Ayi. Ɲanafin fɛnɛ bɔra. Kosɛbɛ. Fɔli dumanw kɛra. A ba ye n bila o la dɛ. Fɔli n'a ma fa sa. Samedi don. Siɲɛ wɛrɛ. Samedi fɛnɛ. Samedi don k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bulonba la. Bulonba la. Samedi n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bulonba la. A tɛ kɛ basi ye k'an dan bɛ dɛsɛ tonton. A banna. Inch'Allah. Voilà. Ayiwa an filɛlibagaw n y'a fɔ a ye cogo min na bi an ni tonton Tidiane Seck de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka belebelew ka belebele ale bɛ yen nɔ a b'a seko n'a dɔnko la dɛ a yɛrɛ ɲumanna ko dɔnko ni seko k'i bɛ min dɔn i b'o de pratiquer donc ale y'a ta yɛlɛma sisan nɔ an n'a bɔra ka émission dumanba kɛ émission in kɔnɔna la ne hakili la anw ni an bɛɛ ka tɔnmataw sɔrɔ a la émission in kɔnɔna la a ye conseil caman di donc an b'a a yɛrɛ ye promesse t'an ye k'a tɛna kɛ fama ye bilen k'a bɛna to ka vidéo nu bila réseau sanfɛla la donc nin diyara n ye donc ala ka n'an fama nin duman ninnu ma a b'a ɲɛ yira n na awɔ n'Ala sɔnna donc aw fɛn fɛn bɛ yen k'aw bɛ fɛ ka émission in sponsoriser aw bɛ weleli kɛ 76 65 63 82 dayɛlɛlen don aw bɛɛ ye fɛn fɛn bɛ fɛ ka na comme sponsor dayɛlɛlen don aw bɛɛ ye n bɛ segin numéro in kan an ka todukan na 76 65 63 82 n bɛ segin a kan tubabukan fɛnɛ na 76 65 63 82 donc dayɛlɛlen don aw bɛɛ ye an b'aw fo dan tɛ foli min na o ni aw bye bye à la prochaine.